Maliko kan lajɛbaga ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila Mifa production ani Ondu Tele ka kunnafoni di kɛnɛkɛ an bɛ mɛn kalo tile 7 la san 2023 kunnafoni ni ali dili wagati selen an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛl Asim Goyita hale mɔgɔ 20 ka o sugandi an ka jamana na ni ka taa Genève walasa ka se ka kuma adamadenw olu ka hakɛ kan an ka jamana kɔnɔ o jɛkulu ninnu cɛla an ka jamana kɔkanko minisiri Ablaye Diop hale tun bɛ a la ka fara an ka kiri minisiri kan min ka baara ɲɛsinnen don kiiri tigɛli ma ni o ye Mamadu Kasoge hale ka laseli kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko adamadenw ka hakɛ an ka jamana na ko o sabatilen don o misaliya dɔ k'o ye sefa wari miliyari 11 ani miliyɔn 549 ani dɔ ko olu donna kɛɲɛba o kasoladenw ka musaka la ko nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko adamadenw ka hakɛ ko o dafalen don sabula ni waleya kɛra walasa kasoladenw olu bɛ se ka bila u ka hakɛ la cogoya min na ani fana o tɛmɛnen kɔfɛ hali bi adamadenw ka hakɛ ko la ko cakɛda dɔ fana o sigira sen kan an ka jamana na minnu ka baara ɲɛsinnen don lakana sabatili ma an ka jamana kɔnɔ ni o ye finitigilakaw ye u ka ɲɛmɔgɔ chef d'état major général des armées avril kalo tile 30 tɛmɛnen na a ye communiqué dɔ bɔ a ka o communiqué na a y'a yira k'a fɔ ko jateminɛ kɛra ko bingali wale min kun bɛna ta ka ɲɛsin Sevare aéroport ma ni o kɛra avril kalo tile 22 tɛmɛnen na ni o bingali sera ka dan sira la ni finitigilakaw ka cɛsiri fɛ n'a ma se ka ɲɛ sɔrɔ ko mɔgɔ minnu kun bɛna a waleya kɛ olu dɔw cɛla k'an ka jamana finitigilakaw ka fini de kun bɛ a la olu ni dɔwɛrɛ ka da o waleya kan ko civil si yamaruyalen tɛ ka finitigilakaw ka fini don u la ka sɔrɔ yamaruya sɛbɛn tɛ u bolo ani o tɛmɛnen kɔfɛ ko jagokɛla minnu bɛ yen ni olu bɛ an ka jamana finitigilakaw ka olu ka fini feere walima u bɛ baara kɛ minɛn minnu na ka olu feere i n'a fɔ marifaw olu ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ k'olu bɛɛ lajɛlen u ka taa u yɛrɛ ko fɔ finitigilakaw ka cakɛda dɔ la ni o ye direction du commissariat des armées ka taa yen yɔrɔ la u n'u sera yen nɔ u ka taa o ɲɛsin capitaine Kalilu Tarawele ma ni ale bɛ se k'a sɔrɔ nɛgɛjuru sira 2 kan ni o ye 76 16 64 64 80 walima 66 71 74 ani 84 ko nin bɔlen kɔfɛ a la ko fɔ ka taa se mai kalo tile 15 nata la san 2023 nɛgɛ ɲɛ 15 wagati la ko ne ni wagati kofɔlen tɛmɛna ka sɔrɔ mɔgɔ si ma taa ni o ye jagokɛlaw ye u ma taa ka ɲɛfɔli kɛ feerefɛn minnu bɛ u bolo ani hakɛya minnu bɛ u bolo ni o ye finitigilakaw tɛ ko ɲɛɲini bɛ taa ka i sɛgɛrɛ diɲɛ tɔnba ni an b'a fɔ o ma ko Nations Unies san 1993 ni ɲinɛ ye o san 30 ye u ka o lajɛ na u ye mai kalo tile 3 ka o sugandi ni ka o kɛ diɲɛ kunnafoni dilaw k'o kɛ olu ka don ye o dabɔra waleya caman kama ni o yɛrɛ dɔ ye ka se ka jamana marabagaw ka olu hakili jigin u ye layidu minnu ta a kɛnɛ kan ni ka se ka o layidu ninnu ka atimɛ k'u hakili jigin o la ni o dɔ ye kunnafoni dilaw ka se ka u ka baara kɛ kɛcogoya ɲuman na ani fana mɔgɔ minnu bɛ ka kunnafoni ka a ɲini ani a dibagaw olu bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ka kunnafoni dilaw fana ka ɲininkali kɛ u la n'a y'a sɔrɔ u ka baara ninnu ni a bɛ ka se ka kɛ a kɛcogoya ɲuman na ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ma se u ma ani laɲini dɔw fana o ye mɔgɔ ka se ka ɲɛ faamuyali caman sɔrɔ gɛlɛya minnu bɛ kunnafoni dilaw kan u ka baaraw tagabolo la faamuyali caman ka se ka sɔrɔ o la cogoya min na o hukumu kɔnɔna na an ka jamana na mai kalo tile 3 tɛmɛnen na maison de la presse la Bamako kɔnɔ ni o ye an ka jamana kunnafoni dilaw olu ka suba ye o ye lajɛ kɛ o kɛnɛ kan ɲinɛbabu o tun bɛ ka boli fɛn min kan o ye kunnafoni dilaw olu bɛ se ka u ka baara kɛ cogoya min na ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ma se u ma ka se ka sariyaden bila sen kan walasa u bɛ se ka u ka baara kɛ kɛcogoya ɲuman na hali bi o koɲɛ la san o san RSF olu bɛ classement ka o kɛ k'a lajɛ jamanaw kɔnɔ kunnafoni dila minnu bɛ ka se ka u ka baara kɛ cogoya min na ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ma se u ma ɲinɛn ta la o y'a yira k'a fɔ ko Afriki jamana na ko kabini san 2022 kunnafoni di baaraw ta fan sira fɛ ko Afriki jamana ka jiginna kosɛbɛ
o kerengereniya la ni o dɔ ye Senegal ani Tunisie ko Senegal ale jiginna ni jɔyɔrɔ 31 ani Tunisie k'ale jiginna ni jɔyɔrɔ 27 ye. O y'a yira k'a fɔ fana ko septembre kalo wagati la san 2022 ka taa se janvier kalo o wagati ma san 2023 ko kunnafoni dila mɔgɔ 5 ka o to u ka baara la ko dan sigira olu ka ɲɛnɛmaya la ni o kɛra Cameroun, Kenya, Somalie ani Rwanda. O tɛmɛnen kɔfɛ fana o da tilala ka se Khartoum fana taama ni o ye Sudan jamana ye. O y'a yira k'a fɔ ko kunnafoni diso caman olu datugulen don ko bibina u caman tɛ ka se ka u ka baara kɛ ko sababuya kɛ lakanabaliya fo ka taa kɛ u ka kunnafoni dila dɔ ko Marwan Alamin ale Khartoum ka o bila. O y'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen na Khartoum jamana kɔnɔ ko ni mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ye kunnafoni dilaw n'u bɔra k'a fɔ u bɛ taa u ka baaraw kɛ ko bingali wali caman u bɛ taa ka u sɛgɛrɛ ni o dɔ ye k'u bololaminɛw minɛ u la k'u bugɔ olu ni dɔwɛrɛ fana. Nka ni classement ninnu tɛmɛnen kɔfɛ fana a yirala k'a fɔ ko jamana dɔw bɛ yen minnu yɛlɛla sanfɛ ni kunnafoni dilaw bɛ ka se ka u ka baara kɛ kɛcogoya ɲuman na ni o dɔ ye Niger jamana ye k'ale bɛ jɔyɔrɔ 61 de la. Hakili jiginna avril kalo tile 24 tɛmɛni Lafiyabugukaw fɛ yen o ɲamancɛla ani u ka sigida sinfilaka dɔ olu kun karila ɲɔgɔn na ɲamako sababuya la ni finitigilakaw kun nana ka se ka a mankan lasa u ye gaziw fili. Kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko gazi fili ninnu de senfɛ ko ni o taara bi ɲamanton kan ni tasuma o wulila yɔrɔ la nka tasuma tilala ka lasa protection civile mɔgɔ fɛ. O hukumu kɔnɔna na sinfilakaw ka ɲɛmɔgɔ dɔ ni o ye conseil communal sinfilaka ɲɛmɔgɔ sigida nanna Dirisa Kanisugu mankan ninnu tɛmɛnen kɔfɛ ale ni a jɛɲɔgɔn olu sera u ka sigida mɔgɔbaw ma walasa mankan tɔ a bɛ se ka lasa cogoya min na. U tilala ka welewele da fana ka o kɛ ka ɲɛsin an ka jamana autoritéw ma ko ka caman fara u ka cɛsiri kan walasa mankan min bɛ Lafiyabugu sigida in na a bɛ se ka ban cogoya min na. Madame Sidibe Orokiatu Doumbia ni ale dɔnnen don tɔgɔ min na bɔlɔlɔ siraw sanfɛ o ye Rose Poivre a yirala k'a fɔ kabini mai kalo tile 2 tɛmɛnen na san 2023 k'a ye liberté provisoire ka o sɔrɔ ko sababuya kɛ a dɛmɛbagaw ni o ye avocat ye ko olu ye damakasikan sɛbɛn don ni o kɛra sababu ye k'a labilala sifa wari $1,000,000 o kunkɔrɔ yani a ka kiiri tigɛli don cɛ. Hakili jiginna Rose Doumbia ale kun welela 5e arrondissement mɔgɔw fɛ ni o kɛra kabini marsi kalo tile 13 o tɛmɛnen na ko sababuya kɛ a ye kumakan dɔw fɔ ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma ni jɛkulu dɔw olu ye jalakili sɛbɛn don a kama ni a bɛ fɔ o ma ko collectif pour la défense des militaires CDM olu ka jalakili sɛbɛn donnen kɔfɛ a minɛna ka datugu sabula a ye kumakan minnu fɔ ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma. A ka kiiri kun bolodalen don juin kalo tile 14 na nka a ka nin bilali senfɛ a yirala k'a fɔ ko kiiri k'a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ko ka bila wagati wɛrɛ la. Tombouctou mara la finitigilakaw olu kun ye kibaruya dɔ mɛn banbagaciw kan ni o kɛra sababu ye o ye wulikajɔ kɛ ni o kɛra mai kalo tile 2 tɛmɛnen na 1h du matin o wagati la ni yɔrɔ kofɔlen ani ɲanfuke ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 25 u ka o wulikajɔ in senfɛ o ye sikanamɔgɔ 9 ka tɛgɛ da olu kan ani camion 2 o camion 2 na moto kuraw de kun bɛ a la minnu kun bɛ o kiosque yɛrɛ kɔnɔna na min bɛ taga moto ninnu bɛ taga bɛn ko 200 hakɛya ɲɔgɔnna ma. Mɔgɔw siganamɔgɔ 9 minnu minɛna olu y'a yira k'a fɔ ko ni moto ninnu ko kun bɛna taga n'a ye Gawo fanfɛla la ni ka tɛmɛ Tombouctou fɛ ani Ber ka taa a di banbagaciw ma nka hali bi sɛgɛsɛgɛli o ko bɛ sen na. Bingali wale taara ka ɲɛsin Nara poste de sécurité mɔgɔ ma ni o kɛra mai kalo tile 2 tɛmɛnen na nɛgɛ ɲɛ 13 o tɛmɛnen ni sanga 45 o bingali ninnu senfɛ mɔgɔ 2 de sara a la. O mɔgɔ 2 cɛla kelen gendarme kelen o ye policier ani mɔgɔ 2 olu de jogina ni o fana kelen ye policier kelen gendarme. Lufige ale ni Kwajolo o ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 10 ɲɔgɔnna de bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko siganamɔgɔ 2 tɛgɛ dara olu kan finitigilakaw fɛ ko sababuya kɛ ko poison kɛra dumuni dɔ la ni o kɛra kɔɲɔ ɲɛnajɛ dɔ senfɛ k'o di mɔgɔ ma ko mɔgɔ 100 ɲɔgɔnna ko nin dumuni ninnu dunnen kɔfɛ ko caman k'u tagara Kwajolo o kɛnɛyasow la ni ka se ka taa furakɛli kɛ walasa u bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na ani fana ko kari don avril kalo tile 30 nɛgɛ ɲɛ 5 wagati la ni o ye 5h
du matin ko mɔgɔ kelen o sara nin ko in senfɛ ni waleya nunu ni dɛgɛ dira mɔgɔ ma o kɛra avril kalo tile 23 tɛmɛnin na san 2023 de la o kɔnɔna na finitigilakaw kɛlen ka wulikajɔ kɛ o sinfilaka dɔ ale y'a yira k'a fɔ ko cɛ dɔ ni o ye kɔɲɔmuso in yɛrɛ bɛnkɛ ko de furamugu dɔ di ale ma ale k'a kɛ dɛgɛ la ko k'a di mɔgɔ ma nka ko ale kun t'a dɔn k'a fɔ ko poison de bɛ a la o kɔnɔna na mɔgɔ 2 minɛna nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw o ko bɛ sen na. An b'an ka kunnafoni k'a kun cɛ ni Benin kibaruya ye nkaw fɛ yen nɔ mɛ kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen na ka a dugu jɛ a tile 2 la banbagaciw ye bingali wale ta ka ɲɛsin Benin dugu dɔ ma ni a bɛ fɔ o ma ko Kiro. Kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ caman ko olu sara ni a bɛ taga bɛ mɔgɔ 12 ɲɔgɔnna ma ani ko mɔgɔ caman fana olu ɲɛmatun na nka sɛgɛsɛgɛliw hali bi ko bɛ sen na. An lamɛnbaga ni an lajɛbagaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔ dan tɛ foli min na aw ka lajɛli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la Ala ka basi ka o sabati an ka jamana kɔnɔ bana bɛ mɔgɔ minnu na Ala ka nɔgɔya kɛ olu ye ka baarako ni furuko k'o bɛɛ lajɛlen ka o nɔgɔya ani denko ka bɛn sabati diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ foliba lase aw ma hakan bɛ o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ